Ameriki nafolobatigi min ye miliyardɛri ye n'a bɛ wele ko Elon Musk ye a ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni sariya sen dɔw tali ye min kɔkɔrɔma donna kosɛbɛ républicains ka wasadenw fɛ k'u cɛda a ka hakilinaw la. Kunnafoni laseli min kɛra jamanatigi kura sugandilen fɛ Trump ani ka fara a yɛrɛ ka dankan kan n'o ye G20 ye ko walasa ko ka se ka nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen sariya senw na jɔ kɛra ni kunnafoni gɛlɛn dɔ labilali ye min latɛmɛna bɔlɔlɔsiraw fɛ Elon Musk fɛ. A y'a cɛda ka jalaki bin min bɛ tali kɛ Ameriki jamana ka san sɔrɔ n'o ye budget ye sariya sen minnu tara o kun kan k'o nafolo hakɛ ka ca. A ye nin sariya sen faga. Musk ye nin sɛbɛn X ka bɔlɔlɔsira kan. A ka nin sɛbɛnni laseli sen fɛ ye a bolongɔni sin bɛnkan min tun sigilen don sen kan ka kɛɲɛ ni Ameriki jamana ka sɔrɔ nafoloko o taabolow ye ko min bagabagalikan kunnafoniw lasɔrɔla jamanatigi Trump fɛ a kelen kɔfɛ ka bataki in lase. A ka ni bataki kunnafoni laseli sen fɛ min kɛra ni jamanatigi dankan 25 ani jamanatigi yɛrɛ Trump ka laseliw ye ka taa républicains ka tɔndenw ma kan ka kɛ ni kumaɲɔgɔnya sira kuraw dayɛlɛli ye wasabulon kɔnɔ min fɛɛrɛw sɔrɔli bɛna kɛ i n'a fɔ janfa an ka jamana ma. A ye nin fɔ. A y'a fara kan fɛnɛ ko juru minnu dara Ameriki jamana kɔ kan jamanatigi Joe Biden ka fanga waati ko jamanatigi Biden n'a ka jamana fanga ye nin ko in taabolo la gosi kosɛbɛ ko min bɛna sɔn ka kɛ ni Ameriki jamana ka forobacaw datuguli ye. Républicains ka yan k'u senbɔ politiki la ka kɛ ni bɛnkan ɲinini siraw ye nɔtɛ u bɛna Ameriki jamanadenw bila gɛlɛya kɔnɔ minnu bɛ ka baara kɛ kolojija kan ani fɛnɛ ka basigibaliya la na jamana kɔnɔna la. Nin kɛra Karine Jean-Pierre ka laseli ye ale min ye Ameriki masayaso Maison Blanche u ka kunnafoni di so baarakɛla dɔ ye.